kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Soriki n'o dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na ntɛnɛn marisi kalo tile 11 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ jamana musakako a n'a wagande kɔnɔko ma Dr Boubou Cissé a sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ la n'u ko ma Forum africain pour la résilience bakuruba fɔla FAR a labɛnna Banque africaine de développement maaw de fɛ. ɲɔgɔnna jɛrɛ ɲɛbila o hokumu kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ do Festival international du wasolo FIWA 2019 n'ale bɛna kɛ marisi kalo tile 15 a tile 16 nata yanfoyi la a ko labɛnbaw u ni dɔnnibagaw ɲininaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Kulu min bɛ n'u k'a ma Mouvement Jeunesse Avenir MJA bakuruba fɔla u ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min n'a bɛ ɲɔgɔn dan a bɛ o kofɔ kuma fɔcogo ɲuman o lahalaya kan. Min wɛrɛ la kumaba o ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan ministri min n'a ɲɛsin bɛ jamana tɔrɔmɔɲɔnko ani wagande kɔnɔko lahalaya ma Dr Boubou Cissé a sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ la n'u kama Forum africain pour la résilience bakuruba fɔla FAR a labɛn bɛ Banque africaine de développement de fɛ marisi kalo tile 4 ka taa bila tile 6 la Abidjan. Kumakan min n'o donna ba la o de ye fɛgɛya min ni o bɛ yen nin nɔ ka ɲɛsin tungalata o kɔlɔlɔw ma ani tungalata dan bɛ se ka sigi a la cogo di o hakilina ninnu o de donna ba la ni kɔni kɛra sigi ka barow kɛnɛw ye hakili falen kɛnɛw hakili jagabɔ ka ɲɛsin tungalata o lahalayaw ma olu min bɛ n'u kama agence suisse pour le développement olu ɲɛsin bɛ baaraɲɔgɔnya ani ɲɛtaa sira o yakubali ma SDC ani OIM organisation internationale pour la migration o commissariat des nations unies minnu ɲɛsin bɛ maaw ma n'olu bolila ka b'u ka jamana la ka taa jamana wɛrɛ la fo ka taa se organisation internationale du travail ma OIT ani kulu min bɛ n'u k'a ma ko Making Finance Work for Africa ninnu bɛɛ lajɛlen de sen donna nin ko in na wulikajɔ o bɛ se ka kɛ cogo min na Dr Boubou Cissé ministri ale ka fɔla a ko ni ko ni hakili jagabɔ in tɛ baasi ye ka sababu kɛ a b'a to tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bɔ yaasa baaraba minnu kan ka kɛ dan bɛ se ka sigi tungalata o kɔlɔlɔ la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugumasira. ɲɔgɔnna jɛrɛ o ɲɛkɔrɔla na n'a tako fɔlɔ o ye nin ye u ko nin ma Festival international du wasolo FIWA o y'a bakuruba fɔ ye 2019 ale bɛna waleya marisi kalo tile 15 de k'a kuncɛ a tile 16 yanfoyi la jamana tilebiyanfan fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko in n'olu bɛ k'a ɲɛnabɔ olu de ye ɲɛfɔli kɛ dɔnnibagaw ɲininaw ye u ka laɲini ye minnu ye u ye ɲɛfɔli kɛ olu la a kɛra hôtel wasolo na kɛra a ko yɛrɛ ɲɛminɛ o ɲɛna n'o ye wasolon sorofe kɔnɔ ye Umu Sangare ani maa min bɛ yen n'ale fana bɛ wulikajɔ o baara kɛ n'u ko ma Caravane de la Paix au désert Mami Ansar ale fana tun bɛ yen ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caman u ko a ɲɔgɔnna dɔ o delila ka kɛ gɛlɛya caman o yera o kɔnɔna na gɛlɛya i n'a fɔ siyɔrɔko u ni a ɲɔgɔnna komisɛnnin caman k'olu gɛlɛyaw yera la yaasa olu bɛ se ka basi cogo min na u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan maaw bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ cogo min na u kosɔn u ye buguso 60 bɔɲango u ye o jɔ ka fɛɛrɛw tigɛ mun b'a to mɔgɔw ka se ka dumuni sɔrɔ a nɔgɔnni ani a dilanko ɲuman ka tila ka i ka dun ka fɔ yɔrɔ yɛrɛ k'a lakana ka ɲa festivalikɛlaw u bɛ se ka festival kɛ hakilisigi o kɔnɔna na cogo min na k'u ye o baaraw de kɛ u ko fɛn caman de bɛna kɛ nin kɔnɔna na u bɛ fɛ festival in ka kɛ ɲɛdama kɛnɛ ye a ka kɛ maaw juju yɔrɔ ye maaw ka se ka fɔli duman ko o damu da Umu Sangare a n'a nɔkamaw i n'a fɔ Tumani Jabati i n'a fɔ Cheikh Tidiane Seck u n'a ɲɔgɔnna caman dankɔrɔba minnu bɛ fɔlisenw dɔn olu de bɛna taa fara ɲɔgɔn kan ka maaw k'u ɲɛnajɛ. Kulu min bɛ n'u k'a ma Mouvement Jeunesse Avenir MJA u ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min a bɛ ɲɔgɔndan ko fɔ ɲɔgɔndan min don ka se k'a lajɛ maa min kuma fɔcogo ka ɲi ni a ka kumaw sigicogo ka ɲi ɲɔgɔn kan o bɛ se ka sugandi maa tɔw cɛla cogo min na a ko kun cɛra ni jɔnjɔn olu dili ye maaw ma minnu sen donna nin kalanbolo in o kɔnɔna na kɛra sibiridonɲa tɛmɛlen IP Smart la Ɲamakoro MJA Mali ale kɔni ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu de ye funɛngɛniw olu de b'a kɔnɔna na n'u ka association des jeunes mun bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a jɔ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin funɛngɛniw ma cogo min na minnu bɛ kalanbolow kɔnɔna na an ka sanna kalansow Kanana Dumbo
ale ye a ɲɛmaa ye a ko olu ka laɲini ye de ye funakɛninw u bɛ se ka jo hali bi u ka dɔnniya u ɲinini o siratigɛ fɛ cogo min na maa min bɛ yen n'o ye Musa Jawara ye ale yɛrɛ ye kumadegela ye ale ko nin b'a to mɔgɔw ka se ka hakilina sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ kuma ye fɛnba de ye fɛɛrɛw de kan ka kɛ a fɔcogo la yaasa a fɔcogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na maa min bɛ yen n'ale ye ɲɛmaa ye IP Smart la n'o ye Njayi Fatumata Tangara ye ale ko hakilina ɲuman olu jɛnsɛnli laɲini ye o de ye Mouvement Jeunesse Avenir faraɲɔgɔnkankulu don mun tɛ tɔnɔ ɲini a ka baaraw kɔnɔna na ɲɛtaa funakɛninw olu ka hokumu kɔnɔna na o y'a ka laɲini ye. Guinée Bissau jamanadenw u bɔra kunungo ka wasa kosɛbɛ ka t'u ka wasaden kalata ka taa o waleya yaasa gɛlɛya min bɛ u ka jamana ɲɛfɛla na o gɛlɛyaw olu bɛ se ka basi ka bɔ yen cogo min na ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye san 20 furancɛ kɔnɔna na u ka kalata wasaden kalata ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la. An bɛ bita kuncɛ ni kunnafoni ɲɛ nin tɛ kunnafoni duman ye han ka sababu kɛ pankuru belebele o de ye nin ye pankuru min ni Ethiopian Airlines mɔgɔw olu de ta don u bɛ Ethiopie jamana ko fɔ Addis Abeba nin Boeing min filɛ nin ye n'o ye avion belebeleba in ye u k'a ma 737 ale tun bɛ bɔ Addis Abeba a bɛ taa Nairobi kunungo sɔgɔma a de binna a yɛrɛ pantɔ koyi maa 157 olu de tun b'a kɔnɔna na avion bolilaw ni avion kɔnɔ baarakɛlaw o maa damadama tun bɛ a la o maa 8 baɲango ayiwa maa ma bɔ a la dɛ u bɛɛ lajɛlen fatura an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ suma nin bɛ bita nin b'a kuncɛ min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Sorigi n'o dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ne ni aw ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na sini an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni Ala subahanahu wa taala n'a jɛna ni a ye nka yan'o cɛ sa n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw a n'a ka journal Bambara in yɛrɛ an n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka kanuya kurayali la sanga ni waati ka ɲɛsin anw lamɛnli a n'an filɛli ma dan tɛ aw la dɛ aw ni ce aw k'an bɛn sini maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye